Mon amour, on est fait ça. Hey, Fatih. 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 Hey, Fatih. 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 aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafina jaw ɲɛnɛmaya. Cɛngam so i solila dɛ ni ma soli a maɲi koyi dugu tɛ jɛ n bɛna butigi de la dɛ ka na sukaro san ka t'i ka cɛ ka daraka ko ɲɛnabɔ ne ko a tɛ fɛn fɛn ka ni soli ka bɔ in na dɛ a bɛ mun fɔ min na tila n bɛ taa n ka na san k'a to ni sunɔgɔ bɛɛ la ka daraka tobi ka dumuni labɛn k'a to ni sunɔgɔ in bɛɛ la a tɛ wuli cɛ ne solila ka dɔ e fana tɛ wuli ni ɛri ni nɔ mais dugu fana jɛra koyi dugu jumɛn jɛra ma ɛri bɛn t'o la sabali sa muso sɛbɛlama bɛɛ bɛ wuli ni wagati la daga mi weekend de la Fati fana an tɛ weekend dɔn parce que don o don an bɛ tobili la i ka ni sunɔgɔ in bɛ digi ne la o la n bɛ soli ka n'i lawuli an tɛ kelen sa ou bien n ko a tɛ ka digi n na n ye nkalon tigɛ awɔ dɛ i de b'i da sunɔgɔ la fo 9h 11h ka sɔrɔ ka wuli mais o digi kun ye la a bɛ digina kɛ muso gana tiɲɛna ne ko dagabana dun dagabana jɔn i dɔgɔnin Adama bɛ Adama taara Adama ka côté ne ka ne jɔrɔ bilen ko ye wala ala ma hinɛ yɛrɛ bɛ ne la bi mais min ta bɛ ne kan e kan k'o dɔn i jɔn kɛrɛfɛ yan mɔgɔw ma wuli fɔlɔ an kuma kan kana na mɔgɔw tɔɔrɔ tiɲɛna tiɲɛ n'a figɛ mais dugu ma jɛ fɔlɔ dɛ i b'i to nin na sa dɔ bɛ bɔ ka na san ko a bɛ tan Aïcha sɔnja bɛ ne mariam na bi ne tɛ ka fɛrɛ Aïcha ma de i wɔrɔ ne bɛ siran Aïcha ka ko ɲɛ sisan min na Umar ka côté de parce que n'i tora Aïcha la san dɔrɔn i bɛ Umar yi ɲɛkɔrɔ ne y'o de f'e sa ni ne Aïcha minɛ n y'o de f'a ye hali ne ɲɛkun tigɛ a la ne y'a fɔ Umar ye n b'a faga parce que n ka kara de b'a kɔ n y'a fɔ n t'a ne fana bɛ min f'i ye an ka nin ko in to tan mun de bɛ to tan dɛ mun na ne yɛrɛ de ni mi ka siran nin ko in ɲɛ nin ko bɛ dabila de parce que ne y'a f'a ye silamɛya la ka tila k'a f'a ye kafiriya la mais n bɛna fagalen ɲɛ yira a la a bɛ na dɔn i bɛ n'i yɛrɛ sɛgɛn Aïcha tɛna n'a dabila Umar tɛna n'a dabila parce que ko in tɔ bɛ ka taga k'an bɛɛ bolo da o tuma e filɛ ne mariam ma de yan n tɛ k'i dɔn dɛ est ce que Fati don n bɛ siran sisan parce que n ka furu de bɛ nin ko in da fɛ n'i m'a to yen furu nɔgɔlen an da la o ma tɛ Umar jogo la an da la a ye mɛn han ne ma Aïcha ni minɛ a k'a fɔ ma ko tu parce que Aïcha dimiya yɛrɛ yɛrɛ de bɛ ne na hali fitinin tɛ ne bɛ deli ka Aïcha to yen Arama taara cogo min dɛ Aïcha fana ka baara in bɛ tiɲɛ ten a ni Umar ko bɛ don ɲɔgɔn ma de parce que dɔ kɛra nin na quoi n'i ye min f'i ye Mara a bɛɛ ne la cɛ Arama hinɛ yɛrɛ bɛ ne la parce que don Aïcha bilahi mana kan tɛ don min na han i na ka nin f'i ye kana ne ka sunɔgɔ tiɲɛ sa i jɔ bɛ yen bilahi don min na han Arama b'a ka minɛ ta doni kelen na ka taa fɛn bɛ ne la cɛ Arama tun bɛ saya ni balo de cɛ Umaru ka jigilatigɛ fɛ mais an bɛɛ bɛ ka kɛlɛ kɛ fɛn kelen de nɔfɛ o foyi tɛ se ne ma Arama sara o a balola o a foyi tɛ se ne ma e ni ne tɛna ɲɛ nin kuma in na ne bɛ taa taa n ka daraka ko ɲɛnabɔ e ka taa na n k'i bila ka a ka ɲi don e don jo bɛ ne la ayi don i ka so dugu ma jɛ taa e nana ne ka so dɛ n'i ka taa dugu ma jɛ kana na n tɔɔrɔ taa awɔ k'an bɛn kana na n wele dɛ taa k'an to yen i tɛ dɛgɛ ko ma i kana n wele awɔ k'an bɛn Papa. Fatih, ça va? Ça va, Youla? Bah, tu dors. Ça va bien? Ça va. Et voilà. Awo, ne kun tagara sukaro sa boutique la. Ani fɛngɛ misɛnnin ninnu. D'accord. Ça va bien? Ça va. Ouais. I bɛna taa baarayɔrɔ la? Ah non, puis, tɛna taa baara la. Ok. Baara in tɛ, j'ai décidé ka to yen ka n se ka tilen ɲɔgɔn kan. E o bɛ diya n ye dɛ. An ka ɲɔgɔn faamuya dɔɔni dɔɔni an ka baro kɛ voilà. An faama n'o la. Ouais. N bɛna taga i ka daraka ko ɲɛnabɔ. Daraka? Non, c'est pas la peine. I tɛ daraka dun bi? Yɔrɔ min bɛ hakilila wɛrɛ nana na quoi. Jumɛn? Donso kɔnɔ i ka t'i changer. Donso kɔnɔ i k'i changer an ka bɔ. N b'a fɛ an ka bɔ an ka taa yala an ka taa restaurant na an ka taa taama an ka comme an fɔ banna cogo min na quoi. Ouais.
Bas wo wa réalité. So jumɛn? Ayi. Hey, sugo la mi réalité la. Voilà. Donc ta Problème ta. Il a la ngabo. Mi la Vincent. Ala. Mun bon, ni ɲɛ kun cilen de don wa? Hein? C'est-à-dire ni kɔnɔ musoman ba bɛ n bolo n t'a dɔn quoi. Hein? Cɛ fana i ka to yɔrɔ min bɛ nin sugu kɛ parce que kuma bɛɛ i tɛ to k'i tigɛ de k'i bila ɲɛ. Kuma bɛɛ E yɛrɛ bɛ sigi wa? Ne bɛ n tigɛ yan kuma bɛɛ n kelen bɛ tila ka n tigɛlen mɔgɔ tan da. I mun tugu ka ɲi. O sɔnni. Hein? E munumunu k'i ye tugu sa. Non mais ni fɛn ɲuman ba in bɛ ne bolo n t'a dɔn quoi. Yɔrɔ min ka di yan ka taa yen. Yɔrɔ min ka di yɛrɛ ye bi. Bon n ye yɔrɔ kura dumanba dɔ komɛ. An ka taa. An bɛ t'o dafa la. An ka t'o dafa. To mana bɔ a la. Ayi. Iya, orang cakap sa. Wah. Orang mukanya boleh pun sama na. Yɔrɔ. Kuma dɔw la nin ka fisa koyi. Ka fisa dɛ. Non depuis ne ye yɔrɔ in ye wa fɛn bɛɛ bɛ yan. Walayi. Dumuni sugu bɛɛ bɛ yan. Wa yɔrɔ kalinen don mankan t'a kɔnɔ bruit foyi tɛ yan. C'est pour cela que je viens pour te faire plaisir. A diyara n ye. Jumɛn ka di i bɛ fɛ ka jumɛn ta? KFC de don ani jus. KFC ni jus. Cɛ KFC tɛ dumuni giriman dɛ. Ala ka min sa. E ma bɔ ni ne ka yaala de yan. Min ka di i b'o de san ka diyan dɛ. Dɔn t'a la. Ok. O de ka di a pas de mal. O de ka di n ye. C'est joli. Vaya téléphone me sonné dɛ. Oui, attends. A tigi y'a tigɛ yɛrɛ. Ah, ok. Allô? Allô, mon amour. Comment est-il là? Vous êtes passé les faits jusqu'à présent émaillé. Il va dans le petit il va devenir là. Mon cœur. Parfait. Donc, on donne ta là à Djaraboudjou. C'est dans mon cœur. Est-ce que tu sais que je ferais bien en ce moment? Il ne va y être drôle, il ne va pas là. Mon amour, on est fait ça. Hey, Fatih. Hey, Fatih. Eh, a kɛra cogo di? Tiga téléphone ta. Mun téléphone o ye? Cɛ Fatih nin fana sugu jumɛn?
Fati, ni fana ko jumɛn cɛ ni ma ko kɛ don dɔ min a man ɲi dɛ e yɛrɛ k'an to restaurant dɔrɔn ka wuli ka tɛmɛ ni yɛrɛ n'i wele fana tɛ kuma ni fɛn ka wele de don Aïcha ka wele de don baara yɔrɔ problème dɔw ye ou bien mun fɛ ye téléphone Aïcha ye mun fɛ ye téléphone parce que moi je ne comprends pas. Papa, il y a un problème, il faut que tu aies expliqué. Mais c'est ce que je fais, il y a des fois, il y a des papiers d'obéir, des dossiers d'obéir, qui sont avec. Mais il est énervé, quand on fait un an, on m'a dit, n'a rien à voir là. Aïe, deux fois la salaire. Non, Fatih, il est très sûr. Il peut y commander à ta parole. Quand on a ça, on te dit, ah, tu es fatigué. Comment tu te mets là-bas? Elle veut beaucoup que l'on. Moi, je suis d'abord voilà ça a fait. On a signé pour OK. On a diminué OK. On a fait mon numéro, on a fait mais féliciter drôle et énervé. Énervé là drôle quand vous gâtez. Non. On a été horreur fagabline. Oui, il y a une réponse à téléphone parce que dans les la politique. Où on est au téléphone. Voilà, il faut être. Mais oui, il y a un drone. Aïcha rappelle de drone. On s'est dit qu'on va donner un dîme ou l'anguille na kanasu. Qu'on va donner un dîme. Au début, quand tu as fallu. On me fait un peu, c'est vrai que tu as gagné. Ah, mais tu me pharmacie fait qu'à faire. Non, Fatih. Fatih, tu sais ça. Il faut me donner un coup de quoi. Je pense qu'un pour nous, c'est fini, demain. Ni parole la table là. Ka ko be dabla wala sana fere. Papa. Ni bita reposer. Ni bita ni tlala biko, ni tlala ta dumuni sa. Ibe dumuni sa me kana sanere. Kongo tini la mitanda kwa. On va mettre ma pharmacie dans le français. Non, c'est pas que fura kan. Juste me mi fiena. Inchu ni baraji. Ala hisara. O bono mai. Ini horonya. Fatih. Fatih. aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafina jaw ɲɛnɛmaya. Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Ne balima cɛlakaw ani ne balima musolakaw aw minnu mago bɛ tisi qualité ɲumanw na awɔ 100% coton a ye boli joona ka na Bergona Business Center ka yɔrɔ la an sigilen no Bamako suguba kɔnɔ énergie kɛrɛfɛ immeuble Majusin Para an ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la ayiwa a ye boli joona ka na n ka nin tisi ɲuman ninnu sɛgɛrɛ